Aw bismillah don fini ɲuman sagura kɛnɛ kan In Fashion Fi. Aw minnu be yen nɔ ko diɲɛ taabolo finikuraw modèliw ka d'aw ye, ayiwa aw sera aw seyɔrɔ la In Fashion Couture. N'aw mago bɛ tissu kalalenw na walima n'a bɛ fɛ ka tissu kala, a ye boli ka se joona joona Ismaël Ɲare fe yen nɔ. Ismaël Ɲare nɔlen no ni diɲɛ laban kalali kɛ machine kuraw de ye. A n'a ka personnel de qualité minnu be yen nɔ n'olu be nin baara in kɛ ka ɲɛ. An sigiyɔrɔ bɛnnen no AC 2000 kɔnɔna la, Immeuble Concorde 1 n'ale tugulen no Air Côte d'Ivoire la, Palais des Sports ani Place de la Canne ni ɲɔgɔn cɛ. Nɛgɛjuru sira o ye 63 ye 02 99 ani 99. In Fashion k'aw ye togo ɲɛ. In Fashion ni aw mago bɛ qualité la. In Fashion ko k'aw bisimila kunnafoni gafew kɛnɛ kan. Tuliba jabarani filabaw Mali kɔnɔ ni Mali kɔ kan ani pɛn sɔgɔlen b'an na ni waati in na, an ka fiɲɛ suru sira fɛ an ka foliba ye kokura ka yira k'a fɔ nin ye aw ka kunnafoni gafe waati selen. Kunnafoni gafe min bɛ sigi aw ye ka daminɛ tɛnɛ ka taa bila jumadon na walasa fasiri kɛbaw olu mana min fasiri sɛbɛn na, an bɛ sigi walasa ka a bakurubaya ko walawala ye min ye bamanankan na. O siratigɛ kɔnɔ nin baara in kɔni bɛ sabati min ye a balimakɛ Amadu Jalo fɛ ka daminɛ tɛnɛ ka taa bila juma na, bi ka kɛ ni dɔwla dɔ ye min ye a balimakɛ Musa Tɛnbine. Ne ni aw na jɛ nin waati na sanga kunkuru min kɔni sugandire ɲɛmaw fɛ walasa ka se ka kunnafoni ni bakurubaya ko o d'aw ma. N'Ala sɔnna an bɛna don o baara kɔnɔ. Donc o siratigɛ kɔnɔ an b'a fɔ bi gafe minnu b'an bolo a bɛ dɔɔnin bɔ, sabula bi bi in na an b'a fɔ Soir de Bamako o b'an bolo kɔrɔ, min ye républicain ye o b'an bolo kɔrɔ bi bi in na. Mali Tribune n'Ala sɔnna ni Ala sɔnna ka taa indépendant na, ni Ala sɔnna ni fasiriw bɛɛ kɔni b'an bolo yan, ni Ala sɔnna an bɛna jɛ nin waati in na bakurubaya la ka se ka a kɔnɔtaw o fɔ aw ye. O siratigɛ kɔnɔ an b'a daminɛ ni gafe min ye nin waati in na, o ye Soir de Bamako ye. Soir de Bamako ale ka fasiri ɲɛbila la ale kɔni y'a jira k'a fɔ min ye ministre kɔrɔ Mohamed Ali Bacili ye, ale kɔni lamɛnna min ye grande instance de la commune 5 o tɔgɔ ye ko commune 5nan o kɔni kiribon na ale kɔni lamɛnna ye, sabula bɛɛ b'a kalama k'a fɔ olu kɔni kun jalakilen bɛ ko la, nka ale kun bilala ka taa so ka kɛɲɛ ni an bɛ se k'a fɔ a ka titre d'avocat min b'a la, nka yira k'a fɔ ko min ye kunun dɛnɛ ko Mohamed Ali Bacili ale kɔni minɛna nin waati in na walasa ka se k'a bila mandat de dépôt kan. Fasirikɛba o ye Laya Jara. Laya Jara ye mun fɔ ko n'i ye jateminɛ kɛ ko an ka hakilijigin kɛ min ye Mohamed Ali Bacili ye, ko ale kɔni kun ani maa dɔw kɔni kun minɛna réunion na min ye ɲɔgɔn ye min kɛra min ye Adema vice président o kɔni cɛ ka so min ye Musa Diko ye, ale ye ministre kɔrɔ ye wa Adema fana vice président ye, ko k'o to o ɲɔgɔn ye la ko min ye Mohamed Ali Bacili ani maa 11 minnu ye politique mɔgɔ ani association an bɛ se k'a fɔ jɛkulu minnu fana bɛ politique baara la k'olu kɔni minɛna min ye Musa Diko o kɔni fɛ yen, ko n'i ye jateminɛ kɛ ko o dɔrɔn tɛ ko maa wɛrɛ fana bɛ o la min ye Adema secrétaire général ye, o ye Yaya Sangare, ko o fana tun bɛ a kɔnɔna na. N'i ye jateminɛ fana kɛ Saba Kulubali ko o fana o ye président nɛma ye, ko o fana tun bɛ maa welew fana na. Min ye Mulɛ Umar Hayidara ye, ale fana ye PDS ɲɛma ye, ale fana tun b'o la, ko donc ani a ɲɔgɔnna caman, ko n'i ye jateminɛ kɛ ko olu de tun interpellé la, ko mais n'i ye jateminɛ fana kɛ ko kabini an bɛ se k'a fɔ o minɛnen maa 11 kɔnɔna na, a bɛ se k'a fɔ maa 10 olu kɔni kun bilala ka bila kaso bonba la fɔlɔ yanni o ka kiiri don cɛ. Nka min ye Mohamed Ali Bacili ye, ko ale kɔni kun bɔra groupe kɔnɔna na ka kɛɲɛ ni a ka statut d'avocat ye, sabula ale ye sɔrɔladonba ye, donc grade min b'a kan ko ka kɛɲɛ n'o ye, ko ale kɔni kun minɛna ka bɔ maa 10 kɔnɔna na. Ko n'i ye jateminɛ kɛ o fana bɛ kɛ ka bɛn ni UEMOA ka sariya min b'a jira k'a fɔ ko a kɔni dagalen tɛ walasa avocat ale ka se ka minɛ cogo dɔ la ka sɔrɔ taama sira dɔ de bɛ yen min ye o taama sira o ma bato, ça veut dire o man ka minɛ ten i n'a fɔ anw tɔw bɛ minɛ cogo min avocat tɛ minɛ ten. Ni avocat bɛ minɛ o kɔrɔ ye ko sariya dɔw de bɛ yen, tagasira dɔw de bɛ yen
f'i ka tɛmɛ o fɛ o ye ka min ye batoni ka se ka olu fana k'ale kunnafoni a ko la fɔlɔ batoni o ye avocat yɛrɛ ka jɛkulu ba dɔ bɛ yen o ɲɛmaaba o de ye batoni ye ko fo batoni olu ale ka se ka fɔlɔ ka informer fɔlɔ a procédure la n'o kɛra ko o waati la de min ye procureur général ale fana ale bɛ waati la de procureur général ale bɛ sɔrɔ ka ladon min ye procédure kɔnɔna na walasa ka se ka notification kɛ ko n'i ye jateminɛ kɛ ko bi bɛ na ko o bɛ min na min ye Mohamed Ali Batili n'a tɔnɔ jalaki min binnen b'o kan o ye atteinte à la sûreté de l'État tentative de déstabilisation n'i ye jateminɛ kɛ ko ninnu kɔni bi bɛ na a caman kɔni bɛ yen minnu kɔni jalaki talen bɛ ka bi o la ko o siratigɛ de kɔnɔ n'i ye jateminɛ kɛ ko maître Mohamed Ali Batili ko ale kɔni an b'a fɔ ye ko Batili informelen kɔfɛ o waati la de o sɔrɔla ka ale fana poursuite daminɛ donc k'a taara BJ la donc BJ kɔfɛ ko o y'a bila garde à vue la yen nɔ ko donc kunu tɛnɛn o waati la de ko o y'a ta walasa ka bila juge ɲɛkɔrɔ pour que ka se ka a lamɛn donc min ye commune 5 juge ko donc o kɔfɛ de min ye Mohamed Ali Batili ko ale kɔni bilala mandat de dépôt la walasa ka se ka taa fara a tɔɲɔgɔnw kan minnu kɔni tilannen bɛ nin waati in na prison min ye kaso ninnu ye Kɛɲɔrɔba Joyila ani Suba donc ko nin waati in na an bɛ se ka min ye Patiri Kɛba ye Laya Jara min bɛ se ka faamu Mohamed Ali Batili bi bi in na ale fana mandat dara ale fana kan ka taa fara tɔw kan nin waati in na kasɔnba la ni tun ye Patiri ye min ye Laya Jara ye ale ye min sɔrɔ ka bɔ min ye Soir de Bamako kɔnɔ o Laya Jara kelen Soir de Bamako kɔnɔ a b'a jira k'a fɔ min ye premier ministre ye min ye Dr Sogɛl Kokala Mayiga ye ko bi bi in na an bɛ se k'a fɔ a kɔni nɔfɛmɔgɔw ko olu fana bi bi in na k'u bɛ gɛlɛya kɔnɔ surtout min ye Buba Karamɔgɔ Tarawele ko nin waati in na ale min tun ye bolonanɔ kɛ memorandum kan memorandum min ye M5 RFA ka kɛɲɛ ni transition san 3 ko o bolonɔ maa min bolonɔ ka an bɛɛ b'a kalama k'a fɔ nin waati in na ale kɔni kun minɛnen bɛ kiirimaw fɛ walasa ka bila kasobon kɔnɔ donc ko o siratigɛ de kɔnɔ min ye nin waati in na procureur de la cybercriminalité fɔlɔ daminɛ olu tun y'a ɲini k'a fɔ nin waati in na ko Buba ko a tun ka ɲangi min ye datugulen san 1 kalo 6 o ka juru don a la ko o siratigɛ de kɔnɔ min ye kunun an bɛ se k'a fɔ ko a nana juge kɔrɔ tuguni donc a yirala k'a fɔ kalo min ye san 1 ferme ko Buba Karamɔgɔ Tarawele ko o kɔni bɛna o kɛ kaso la nin ye min bɔra nin waati in na n'i ye jateminɛ fana kɛ min ye jalaki min fana binnen b'a a kan o ye atteinte au crédit de l'État outrage à la magistrature ani diffusion de propos mensongers de nature à troubler l'ordre public c'est-à-dire n'i ye jateminɛ kɛ a yɛrɛ k'a fɔ charge minnu b'a kan nin waati in na outrage à la magistrature kɔrɔ ye k'a fɛn fɔ kiiri ma fɛn min tɛ tiɲɛ ye ani atteinte au crédit de l'État o kɔrɔ ye ko ka jamana yɛrɛ lafun fo ka taa ko ka nin waati in na ko ka kumaw fɔ kuma minnu tɛ tiɲɛ ye kuma min bɛ kɛ sababu ye walasa ka birisi ɲami ko o don jamana kɔnɔ ko ni ye o de jateminɛ kɛ ko Buba kɔni kun bilala mandat de dépôt la kabini mai kalo tile 27 san 2024 ko donc ko o de kosɔn ko a ka premier comparution o kɔnɔ a ka sigi fɔlɔ min ye sigi fɔlɔ ye a kɔni yirala k'a fɔ o kɔni bɛ yɛlɛ min na o ye semaine 2 ye a ka minɛni kɔfɛ wa ko n'i ye jateminɛ fana kɛ Patiri Kɛba y'a jira k'a fɔ o yɛlɛli fana ko min ye procureur ye o kun y'a jira k'a fɔ san 1 kaso a b'o kɛ san 6 o kɔni o juru ka don a la donc délibéré kɔni fixera kunun juillet kalo tile kunun min ye tɛnɛndon juillet kalo tile 8 san 2023 ko 24 ko n'i ye jateminɛ kɛ Buba min kɔni kɛra memorandum tɛgɛnɔbila ye ale kɔni y'a yirala k'a fɔ san 1 kaso kɔni bɛ na ko ale b'o kɛ yanni n'Ala sɔnna a ka bɔli cɛ donc nin ye Laya Jara ye ale fana ye nin fasiri min kɛ ka bɔ Soir de Bamako kɔnɔ. Soir de Bamako kelen kɔnɔ an bɛ taa Yusuf Konate ale fana ye yirali kɛ k'a fɔ min ye CNDH
o ye min ye commission nationale des droits de l'homme, ça veut dire commission min sigilen bɛ walasa ka adamadenw o se k'olu ka hakɛ k'o lafasa ko olu kɔni i fana kumana ko ka yira k'a fɔ olu b'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ o ka wulikajɔ kɛ walasa ko bingani wale min kɛra jamanadenw kan nin waati na tɛnɛdon juillet kalo tile fɔlɔ san 2024 o kɛra ko min ye bamatiw fɛ ka kɛɲɛ ni population civile ye ka taa dugu min na o ye jigibɔnbɔn ye o ye commune rurale de dukɔnbɔn ye fo ka taa sorokanda o ye commune rurale de jalasagu ye min ye bangala région kɔnɔna na ko donc CNDH fana bɛ k'a ɲini waati la ninnu wulikajɔ ka kɛ walasa maa minnu kɛra nin wale kɛjugu kɛbaa ye olu ka se ka minɛ walasa ka ɲangi kiri bolo kan ko donc n'i y'o de ɲini ko communiqué min kɔni bolonɔ donnen bɛ CNDH ɲɛmaa fɛ min ye Agi Buwari ale kɔni ye min ye nin jɛkulu ɲɛmaa ye min bɛ adamadenw ka hakɛ lafasa ale kɔni y'a jira k'a fɔ bi a bɛ tasibila kɛ ka kɛɲɛ ni maa minnu fatura nin wale ninnu kɔnɔna na a y'a jira fana k'a fɔ nin waati in na a bɛ a sɛmɛ min ye jamana sariyasunba an b'a fɔ jamana sariyasunba min kɔni bolonɔ kɛra min ye juillet kalo tile 22 san 2023 a y'a jira k'a fɔ nin pacte international min kɔni bɛ yen min ye pacte international min bɛ droit de l'homme ani politique min ye charte africaine fana min ye des droits de l'homme ani peuple ani jamanadenw ko convention min bɛ fana bolola min bɛ Genève min bɛ taa adamadenw min bɛ sinsin adamadenw yɛrɛ hakɛ sinsinni na nin waati na k'olu kɔni bɛ nin wale in u b'a kɔn fo k'a fɔ o y'a kɔn ka sabula nin wale min kɛra nin ye wale cɛjugu ye wa wale min yɛrɛ maa man ka miiri ko maa bɛ wale minnu kɛ ko donc ko o de kama min ye CNDH o kɔni b'a ɲini walasa État a k'a ka responsabilité ta walasa population civile minnu bɛ yen olu ka se ka nin waati na o ka se ka lakana wa u b'a ɲini fana maa minnu kɛra nin fɛn kɛbali walejugu ni kɛli ye olu ka se ka minɛ nin waati na walasa ka se ka ɲangi walasa o ni min ka kan kiri ka se ka boli o kan ni tun ye Yusuf Konate ka bɔ Soarte Bamakɔ kɔnɔ sɔgɔmada in na. An bɛ taa les républicains kɔnɔ républicain fana bɛ min fɔ bi sɔgɔmada in na a ka gafe kɔnɔna na o y'a ye k'a fɔ nin waati na min ye ministre an bɛ se k'a fɔ opération ministre d'État min ye Ablaye Mayiga ye ministre d'État ministre de l'administration territoriale porte du gouvernement ale fana kɔni ye baara dɔ kolomakari min ye opération 2024 min ye k'an ka conseil olu kɔni bɔ olu wuluwulujiw bɔ donc olu kɔni baaraw kɔni an bɛ se k'a fɔ min ye conseil k'olu gerenen bɔ o baaraw kɔni min ye Ablaye Mayiga ye ale kɔni ye o baaraw kɔni kolomakari nin waati na a y'a jira k'a fɔ programme min bɛ yen an bɛ se k'a fɔ programme min bɛ kɛ sababu ye walasa ka se ka min ye an ka caniveau ka se ka olu gerenen bɔ ko min ye a valeur n'i ye jateminɛ kɛ o bɛ taa commune 6 ɲɔgɔn na Bamakɔ yan olu kɔni baaraw daminɛna min ye titre an bɛ se k'a fɔ san 2024 n'i y'a jateminɛ a bɛ kɛ o kɔnɔ ko n'i ye jateminɛ fana kɛ curage in bɛna na kɛ mètre hakɛ min kan o ye 32 911 mètres linéaires ko baara bɛna kɛ o de kɔnɔ donc ministre min kɔni bɛ yen nin waati na ale min ɲɛsinnen bɛ saniya ma nin waati na ko olu kɔni ye wari min bɔ min ye an bɛ se k'a fɔ total 300 millions de francs CFA ko n'i ye jateminɛ kɛ ko o de bɛna na don nin baara in na wa a budget n'i ye jateminɛ kɛ ko a bɛna ta an yɛrɛ kun c'est à dire budget national de la a wari tɛna bɔ mɔgɔ wɛrɛ kun n'i ye jateminɛ kɛ fana ko 57 954 mètres linéaires min bɛ yen min kɔni bɛna kɛ ko ministre min ɲɛsinnen bɛ saniya nin waati ma an bɛ se k'a fɔ assainissement ma a y'a jira fana k'a fɔ o fana bɛna taa montant min na o de 521 586 000 francs o de bɛna na don wa fana ko n'i ye jateminɛ kɛ fana o fana bɛna kɛ o sɔrɔla sababu min na o de ministère chargé de l'urbanisme ani banque mondiale n'i ye jateminɛ kɛ ko ministre min ye an ka dugukolo ko ani banque mondiale ko olu kɔni de kɛra sababu ye walasa ka olu dɛmɛ walasa nin projet min bɛna kɛ o ka se ka sigi sen kan donc baara bɛɛ kolomakarila kunun an bɛ se k'a fɔ ministre de l'administration territoriale porte-parole du gouvernement an bɛ se k'a fɔ Fasiri Kɛba o maa min y'a sɛbɛn o ye MSD
ni waati na ka bɔ indépendant kɔnɔ. Indépendant kelen n'i ye jateminɛ kɛ Agib Sogodogo y'a jira k'a fɔ ni min ye Jɔnmaya Fayi ani Paul Yasinbe olu kɔni bi bi in na olu kɔni taara walasa CEDEAO cɛ dɔw fɛ walasa ka se ka nɔgɔya don kumaɲɔgɔnya nɔgɔya min ye CEDEAO ani AES président ni ɲɔgɔn cɛ ko n'i ye jateminɛ kɛ ko Confédération des chefs d'État du gouvernement de la communauté économique des États de l'Afrique de l'Ouest min ye CEDEAO ye CEDEAO président k'olu kɔni ye o ka session 65nan ko olu kɔni ye nin waati ko kɔni kɛra juillet kalo tile 7 san 2024 min ye Nigeria jamana kan nin waati na ko n'i ye jateminɛ kɛ o président fana confédération président min ye Bola Ahmed Tinubu ye ale kɔni ye président République fédérale du Niger ye donc ale de tun ye ni conférence ni président ye ko min ye o ye ko a kuma minnu tun bɛ yen c'est-à-dire surtout situation min bɛ yen nin waati na AES jamana kɔnɔ ko donc ko conférence kɔni y'a yira ka conférence kɔni y'a yira k'a fɔ a kɔni digi tigɛlen don ka kɛɲɛ ni nin waati na foyi tɛ ka se ka taa ɲɛ nin waati na kumaɲɔgɔnya olu ni Burkina Mali ani Niger cɛ ko o kɔnɔ ko o kama min ye confédération ye min ye chef d'état ye olu kɔni ye Bassirou Diomaye Faye ani président de la République ale ye président de la République sénégalais o y'ale bila a ɲɛma walasa ale ni min ye Paul Yasinbe olu ka se ka fɛɛrɛ kɛ walasa ka kumaɲɔgɔnya kɛ Mali Burkina ani Niger ni ɲɔgɔn cɛ walasa nin waati na gɛrɛntɛ min bɛ CEDEAO ni jamana saba ninnu cɛ olu ye fɛɛrɛ min ɲini k'a fɔ u bɛna bɔ CEDEAO la ko o ka se ka nɔgɔya ko n'i ye jateminɛ kɛ ko au titre de transport aérien donc n'i y'a jateminɛ fana k'a fɔ ko min ye sanfɛ pankuru siraw ye donc ko o fana ko nin waati na min ye CEDEAO ye olu fana ka yira k'a fɔ ko a coût ko a élevera c'est-à-dire a wari yɛlɛla kojugu espace CEDEAO kɔnɔ donc ko n'i ye jateminɛ kɛ ko fana ye n'i ye jateminɛ kɛ o fana ye bɛ se k'a fɔ jamana a kɔni vraiment a ko bonyana kosɛbɛ a wari élevelen don coût élevelen don ka kɛɲɛ ni jamana tɔw ye donc n'Ala sɔnna Agib Sogodogo y'a jira k'a fɔ nin waati na ninnu fila o kɔni bɛna kɛ CEDEAO kɔni ka tagamaba ye walasa ka se ka ko nɔgɔya AES ani CEDEAO ni ɲɔgɔn cɛ. Ta Nouvelle Horizon na Nouvelle Horizon fana b'a jira k'a fɔ nin waati na min ye o Nouvelle Horizon kelen in na an bɛ taa nin waati na o fana b'a jira k'a fɔ ko est-ce que an bɛ se k'a fɔ bi bi in na min ye rupture ye an bɛ se k'a fɔ est-ce que bi CEDEAO ni jamana saba ninnu kɔni an bɛ se k'a fɔ ko nin ye ɲɔgɔn bolo wa ko o de kama ko n'i ye jateminɛ kɛ ko sommet min kɛra sommet des chefs d'État de l'Alliance des États du Sahel ye min ye a ye jamana ɲɛmɔgɔ saba k'olu fana ye sommet dɔ kɔni kɛ ko o sommet fana tugura min ye CEDEAO mɔgɔw fana ka sommet ye ko donc o kɔni ko o kɛn bɛ ka maa caman kɔni hakili wasi ka taa k'a fɔ nin week-end kɔnɔna na ko est-ce que ni président saba ninnu min ye confédération kura ninnu olu fana y'a jira k'a fɔ ko bi bi in na ko olu kɔni kɛn bɛ ka i dangaɲa k'a fɔ bi bi in na olu fana bɛna na bloc wɛrɛ kɛ sous régional kɔnɔna na donc ko n'i ye jateminɛ kɛ ko nin bloc sous régional bɛna kɛ a bɛna to tan fo waati jumɛn ko n'i ye jateminɛ fana kɛ nin bloc minnu kɛra bi bi in na a bɛ se ka kɛ gɛlɛya ye min ye don nataw la k'a fɔ fana k'a fɔ ko mais ko o bɛɛ n'a ta ko min ye kumaɲɔgɔnya ko o kɔni dayɛlɛlen don ka kɛɲɛ ni mission min kɔni dira nin waati na président fila ma min ye Paul Yasinbe ani Diomaye Faye ko n'i ye jateminɛ kɛ ko situation min bɛ Mali Burkina Niger ko n'i y'a jateminɛ ko o kɔni ye sira kura ta dɛ surtout sira kura min kɛra Murutili sira ye nin week-end tɛmɛnen na ko walasa ka se ka faamuyali kɛ ko Niger
ko o kɔni an bɛ se k'a fɔ o kɛra confédération des états du Sahel o kɔni o y'a ko Niger nɔ ko o ye a siraw kɔni n'i ye jateminɛ kɛ ko o siraw tu tigɛ ko sabula n'i ye jateminɛ kɛ ko o kɛn bɛ ka sɛbɛnfuraw kɔni sigi sen kan sɛbɛnfura min an b'a fɔ statut et règlement min ye o kɔni o sigira sen kan walasa ka se ka projets ani ko kan ka se ka ani menaces ça veut dire fɛn fɛn ye projet ye ani jatigɛwale kojugu ye ka ɲɛsin jamana ma ani plan d'action économique ani plan économique fana kan ani politique institutionnelle ko n'i ye jateminɛ kɛ ko dimanche sifɛ kalo tile 27 ko min ye Abuja ye min ye Niger ye ko olu fana ye 65e min ye CEDEAO ka sommet 65nan ko o fana kɔni sigira sen kan yen nɔ ko n'i ye jateminɛ kɛ ko surtout olu fana y'a sigi ni kumakan min ye ko k'a yira k'a fɔ ko gɛrɛntɛ min bɛ sɔn ka ni jamana saba ninnu sɔrɔ min ye Mali Burkina ani Niger ye ni o y'u yɛrɛ sama ka bɔ CEDEAO kɔnɔna na ko donc ko n'i ye jateminɛ kɛ fana ko an bɛ se ka min faamu ni retrait nin kɔnɔna na ko non seulement a bɛ se ka maaw c'est à dire an bɛ ka taga segin ni don ka bɔ min kɛ ni ɲɔgɔn kan ko ni jamana saba ninnu bɔra CEDEAO la ko a bɛna na dankari kɛ o la sabu a bɛna na gɛlɛya caman de don o la ko o ni o bɔra yen fana ko min ye nin waati in na insécurité Bamako kɛlɛli ye région kɔnɔ ko a bɛ sɔn ka o fana gɛlɛya fana don o la ko surtout ko n'i ye jateminɛ kɛ ni jamana saba ninnu fana mana o yɛrɛ ta ko n'i ye jateminɛ kɛ ko o fana bɛ kɛ sababu ye walasa ka se ka gɛlɛya don coopération ɲɔgɔn na sécurité min ye lakana bonnako kan surtout ka kɛɲɛ ni kunnafonidi min bɛ tilan o ni jamana saba ni ɲɔgɔn cɛ ka kɛɲɛ ni lakanabaliya ye ko min ye sous région kɔnɔna na wa n'i ye jateminɛ fana kan ka kɛ ko min ye plan d'intégration fana ye min ye ka don ka bɔ ɲɔgɔn kan ko ni jamana saba in fana n'i ye jateminɛ kɛ ko a bɛna kɛ minnu bɛ fɛ ka bloc kɛ ko a bɛna kɛ gɛlɛya ye gɛlɛyaba ye o jamanadenw ka mɔgɔw ma sabula don ka bɔ minnu bɛ kɛ a bɛna kɛ sababu ye gɛlɛya bɛ don sabula i n'a fɔ président de la commission y'a fɔ cogo min ni don ka bɔ bɛ kɛ ko sisan a kɔrɔ ye ko jamanadenw bɛna fɛɛrɛ kɛ walasa ka se ka sɛbɛnfuraw de ɲini ko n'i ye jateminɛ fana kɛ o fana min ye min ye poste ye an ka jamanaden ninnu fana minnu bɛ poste ɲini union africaine kɔnɔna na ko n'i ye jateminɛ kɛ nations unies na ani min ye organisation militaire ye ani organisation wɛrɛw ye ko donc ko nin bɛna kɛ sababu ye walasa ka dankariba kɛ o la n'i ye fana ye jateminɛ fana kɛ min ye impact économique ye fana ko o fana kɛn bɛ ka hakili jagabɔ kɛ sabula maaw bɛ k'i yɛrɛ ɲininka o fana kan a bɛ sɔn ka gɛlɛya fana lase ko n'i ye jateminɛ kɛ ni jamana saba ninnu bɛna o bɔ état membre jamana saba ninnu donc a fana bɛna kɛ sababu ye nin waati na ka se ka projet min ye CEDEAO ka projet minnu bɛ yen ka se k'olu jɔ ni jamana saba in kɔnɔ wa n'i ye jateminɛ kɛ ko a projet fana bɛ estimer 500 millions de dollars américains ko o wari min bɛ don o projet ninnu kɔnɔ ko o y'o ye ko donc n'i ye jateminɛ kɛ investissement n'i ko investissement ko o surtout sur banque min fana bɛ banque d'investissement du développement de la communauté économique de l'Afrique de l'Ouest min ye CEDEAO ye ko la banque ouest africaine ouest africaine de développement BAOD ko ani bɛɛ bɛna kɛ sababu ye walasa ni minnu bɛ ka projet fɛn fɛn kɛ minnu bɛ taa environ 321 millions de dollars ko ninnu bɛna kɛ sababu ye walasa ka se ka dankari kɛ ni jamana ninnu bɛɛ kɔnɔ ko o de kama min ye Sénégal président élu ye Bassirou Diomaye Faye ale kɔni chargé la dimanche don juillet kalo tile 7 san 2024 walasa ka kuma ɲɔgɔnya ani gɛrɛɲɔgɔnya o bɛ se ka nɔgɔya cogo min walasa Mali Niger Burkina Faso olu ka se ka sigi ni jɛkuluba in kɔnɔ ni kun ye fasili ye min bɔra Seydou Konate fɛ nin waati in na ka bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ. Tribune Mali Tribune fana ka bɔko la o fana bɛ min fɔ yan nin waati in na sɔgɔmada in na o fana bɛ segin nin waati in kɔnɔna na min ye o fana bɛ segin min ye hali bi
maître Mohamed Ali Bathily kɔni ka minɛni na a y'a fana o fana b'a yira k'a fɔ min ye jeudi don juin kalo tile 20 ko min ye maa politique mɔgɔw ka fara association politique la olu kɔni kun minɛna min ye ministre kɔrɔ de l'éducation nationale Mustafa Diko ale fɛ yen ko n'i ye jateminɛ kɛ ko o mɔgɔ ninnu na ko maître Mohamed Ali Bathily ale kɔni an bɛ se k'a fɔ ale tun b'a la donc ko heure 24 kɔfɛ min ye o Mohamed Ali Bathily k'ale kɔni ye ale kɔni sera ka liberté bénéficier parce que ale ka statut d'avocat tun t'a permettre nin waati in na ale ka se k'a to yen donc ale seginna a bara semaine 2 o kɔfɛ ko min ye maître Ali Bathily ale interpellé la walasa ka bila garde à vue la donc ko bi a bɛ yɔrɔ min donc a bɛ donc ko a bɛ bi yɔrɔ min ko nin waati in na ko o bɛ bilala min na min ye mandat de dépôt ye donc a bɛ nin waati in na mandat de dépôt kan donc n'i y'a jateminɛ ko min ye avocat dɔ kɔni membre du conseil de l'ordre des avocats du Mali min ye maître Bathily ye ale ka protection kɔni bɛ se k'a fɔ ale kɔni kɛra sababu ye a ka protection kun ma se ka ale ka protection kama a ma se ka arrêter nin waati in na min ye bâtonnier olu kɔni wulila ka jɔ ko mais o kɔfɛ min ye k'a yira k'a fɔ bâtonnier ka vérification kɔfɛ donc min ye en question a y'a yira k'a fɔ ni bâtonnier ka wulikajɔw bɛɛ kɔfɛ olu y'a yira k'a fɔ a minɛna ko min kama a kun tɛ a ka baara yɛrɛ hukumu kɔnɔna ye donc o de kama nin waati in na olu fana y'a minɛ walasa ka bila min ye olu fana y'a di ka bila kiiri ka bolo kan donc o waati de kɔnɔ an bɛ se ka jateminɛ min kɛ Mohamed Ali Bathily nin waati in na ale kɔni bilala mandat de dépôt la maa min ye fasili kɛ bɛ o ye Kuresi Sise awɔ Mali tribune kɔnɔ. Nin waati in na indépendant fana ka fasili kɔnɔna na nin waati in na min ye an bɛ se k'a fɔ o fana bɛ segin hali bi Diomaye Faye ani ale ka fɛn walasa ka se ka nin waati in na ka se ka nɔgɔya kɛ min ye CEDEAO mɔgɔw ani min ye pays du Sahel ninnu ye an bɛ se k'a fɔ olu ka titre kɔnɔ olu y'a yira k'a fɔ nin waati in na 65e sommet extraordinaire de la CEDEAO ale min kɛra juillet kalo tile 7 Abuja o kɔni y'a yira k'a fɔ olu bɛ ka kuma ɲɔgɔnya ani bɛn ka se ka o sira tagama ko donc o siratigɛ kɔnɔna na min ye Diomaye Faye ye ale kɔni désigné na walasa ka se ka a ko ka se ka discussion walasa k'o nɔgɔya min ye CEDEAO ani nin waati in na chef d'état de la CEDEAO o ni ɲɔgɔn cɛ donc hali bi an bɛ taa ni fasili laban ye teliya la a yirala k'a fɔ Cheikh Oumar Fadiga Keita ale kɔni condamné na ka kɛɲɛ ni a condamné pour contumace à 10 ans de réclusion et de remboursement min ye ka se ka jamana ale kɔni condamné san 10 réclusion na ani ka se ka wari min segin jamana ma o ye million 13 ye. Fasili kɛbaga b'a yira k'a fɔ session spéciale de la cour d'assises min consacrée bɛ crime économique et financièrement o kɔni bi an bɛ se k'a fɔ o fana y'i ɲɛsin dossier dɔ ma jumadon juillet kalo tile 5 tɛmɛnen min ye affaire ministère public ye Cheikh Oumar Fadiga Keita ale tun ye magasinier de son état waati min nin ko ninnu tun bɛ ka kɛ compagnie d'office de production agricole du Mali OPAM na ale kɔni an bɛ se k'a fɔ accusation min bɛ atteinte au bien public c'est à dire ka jalaki min binnen b'a kan walasa ko ka se ka min ye foroba nafolo ka se ka i dankari k'o la donc ayant accusé d'un préjudice de plus de 13 millions de francs CFA à l'OPAM donc ça veut dire que sɛgɛsɛgɛli kɛra k'a yira k'a fɔ ale kɔni ye dankari kɛ fɛn min na n'i ye jateminɛ kɛ a valeur bɛ yɛrɛ fo miliyɔn 13 ɲɔgɔnna na donc na accusé in ale kɔni ma se ka ale ma jaabili kɛ à l'appel donc min ye ka a ma jaabili kɛ appel de justice la donc par conséquence a kɔni minɛna k'a condamné en contumace à 10 ans de réclusion et à rembourser la somme détournée o kɔrɔ ye ko a minɛna ka datugu san 10 wa n'i ye jateminɛ fana kɛ wari min fana kɔni dunna fɛ a yirala k'a fɔ ko a bɛna o sara n b'a fili o waati kɔni sera nin ye
fasiri ni waati na an ye min bɔ indépendant kɔnɔ fasiri kɛba fana kɔni Siyaka Tarawele donc an b'a fɔ k'a fɔ nin ye waati min dira ma waati kɔni kɛlɛbɛ sera donc waati na an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn k'a fɔ bi semaine bɛɛ kɔni kɛra CEDEAO AES ani maître Batili fasiriw kanba bɛɛ kɔni bɛ o de kan ni waati na donc an bɛ bɛɛ fɔ ka bɛɛ waleɲuman dɔn k'a fɔ ni Ala m'an ka jɔnya juru yira na n'Ala sɔnna sini aw ni Amadu Jalo na ɲɔgɔn sɔrɔ yan walasa ka se ka fasiri minnu bɛna fasiri ni sini kɔnɔ fasiri kura minnu bɛna bɔ a ka se ka da don o la k'o walawala yan'o cɛ an b'aw fɔ ka waleɲuman dɔn k'a fɔ maa min bolo tun bɛ nɛgɛjuru la walasa ka kumaw lase aw ma min ye nin waati nin ye Augustin Echobi ye ale tun bɛ yen l'autorité morale de revenant min ye Lamini Kulubali ye fo ka taa Isu Sangare fulakɛ wɛrɛtigi fo ka taa nin waati in na Musa Ayidara sherifu minnu kɔni bi bɛ na a bɛ ɲini ka kɛ baara ye donc an b'o fɔ k'o waleɲuman dɔn k'a fɔ Ala ma ka jɔyɔrɔ jira la an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan sini régie d'antenne na min ye ka kuma se an ma fiɲɛ suru sira fɛ o ye Musa Sanogo ye Musa Jugu ni Sikasokaw ka den manden an ka foli b'a ye fo ka taa Abubakar Tarawele Jara bɛ Katikaw fɛ yen an bɛ foli bila aw ye k'a fɔ Ala ka sini jira an na. Nin kun ye kunnafoni gafew ye ni InFashion ka dɛmɛ ye. An sigiyɔrɔ bɛnnen no ACI 2000 kɔnɔna la immeuble Concorde 1 n'ale tugulen no Air Côte d'Ivoire la Palais des Sports ani Place de la CAN ni ɲɔgɔn cɛ. Nɛgɛjuru sira o ye 63 ye 02 99 ani 99. InFashion k'aw ye togo ɲɛ. InFashion ni aw mago bɛ qualité la.